An balima Sherifla Mali gouvernement et Mali frontière fanga ye gouvernement kura sigi ka bɛn kunu alamisa ye février kalo tile 12 san 2026 ka sanga ni jamana ɲɛmayaso olu ka sariya kisɛ min carina an ka jamana jabarani so baka ni ne bi bakuruba kunnafoni wɛrɛ mina fara min kan ko kɔnɔ kuma walawala aw ye sɔɔni aw dangana. An balima Sherifla tele filɛbɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an bɛ waleɲuman dɔn foli kɛ ka ɲɛsin aw kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma fɔ sigiyɔrɔw la an b'a fɔ n ka bisimila aw ka jabarani so Mali kɔrɔ ni aw ka bamanankan kunnafoni ale kɛnɛ o dayɛlɛlen ye i n'a fɔ an y'aw tulo lasɔn bakuruba kunnafoni ale kɔnɔna na cogoya min na sisan Mali furancɛrɔ fanga a ye gouvernement kura sɔrɔ ka bɛn kunu alamisa ye février kalo tile 12 san 2026 ni yɛlɛma kura min donnen filɛ nin ye gouvernement baara kɛcogo la u taara ka sanga ni an ka jamana ɲɛmayaso olu ka sariya kisɛ ni u ladɔnniyara jama fɛ ka bɛn ni an ka jamana jabaranisoba o journal télévisé yaasa ka an ka se ka faamuya sɔrɔ ni gouvernement kura in kan ani jamana kɔnɔdenw yɛrɛ fana u ka hakilina ye jumɛn ye ka ɲɛsin ni gouvernement kura in ma an ka ɲininikɛla Alhamidu Badini ale y'a ka kuma galamani ta ka don dugu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka taa Abdala Yatara ni ale ye jɛkulu association malienne des consultants o ɲɛma ye ka taa ka kuma galamani tɛngu ale la an ye min sɔrɔ o kɛnɛ kan an ka jɛkulu ɲɛma da. Yɛlɛma min kɛra gouvernement na bɛ se k'a bila hukumu 7 kɔnɔ a hukumu fɔlɔ ye jumɛn o y'a forme ye hukumu filanan ye contexte ye hukumu sabanan ye a fond ye hukumu fɔlɔ kɔnɔna na forme kɔnɔna na an b'a ye k'a fɔ n'i y'a jateminɛ charte de la transition 2 min bɛ membre du gouvernement kɛ mɔgɔ 30 ye o kɔni o respectera y compris le premier ministre a filanan ye jumɛn c'est que la loi 2015-052 min b'a di k'a fɔ an balakaw a kɛra poste électif ye a kɛra poste nominatif ye o kan ka 30% sɔrɔ a la malheureusement o ma se ka respecter an balaka 4 de b'a kɔnɔ donc mɔgɔ 30 la donc loi 052 ma respecter donc n'an nana contexte kɔnɔna na remaniement in kɛra ka sɔrɔ contexte difficulté caman bɛ yen a difficulté fɔlɔ ye jumɛn c'est que insécurité bɛ yen hali bi a kun ye promesse ta ko bɛ nɔgɔya mais jusqu'à présent o bɛ yen ani mode opératoire de dɔw yɛrɛ farala kan o bɛ siraw tigɛ kariw la o bɛ siraw tigɛ donnita mobiliw la en même temps o bɛ passagers fana fouiller kosɛbɛ donc parti yɛrɛ an ka territoire fan dɔ o ka mainmise b'o kan dɔɔni jɛriso ni terroriste ka mainmise b'o kan dɔɔni dɔ wɛrɛ ye jumɛn ye c'est que premier ministre natɔla ko ale bɛna mɔgɔ 9000 agents recruter ka se ka sécurité bila axe routier kan mais non seulement olu ma se ka recruter mais insécurité bɛ axe routier kan hali bi an tilala ka jateminɛ o y'a fɔ a ma mɛn ko mɔgɔ bɛ miliyari 300 ni miliyari 54 na ka se ka dɛmɛ don maliyɛn ma maliyɛn miliyɔn 3 3,800,000 personnes voilà ko kɔngɔ ni minɔgɔ b'olu la ka se k'o miliyari 354 sɔrɔ ka se ka olu dɛmɛ donc o gɛlɛya bɛ yen n'i ye gɛlɛya wɛrɛw ta enseignement supérieur hali bi gɛlɛya b'a kɔnɔ olu bɛ grève la bon enseignement fondamental ni secondaire an yɛrɛ y'a ye crise min nana u ka identification in kɔfɛ gɛlɛyaba nana na mɔgɔ caman tun b'a fɛ k'a ka baara yɛrɛ perdu donc contexte caman nana an kun sigilen don min ye plan d'action gouvernemental o ma se ka sɔrɔ bon n'i nana hukumu sabanan kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ premier ministre fangaba de perdu ni remaniement in na a fɔlɔ ye jumɛn c'est que a ka poste stratégique du ministère de l'administration territoriale de la décentralisation a b'o perdu a filanan ye jumɛn c'est que ministère 3 kun b'a ka hukumu kɔnɔna na hali ni mɔgɔ kun b'o fɔ défense ni finance ani réconciliation nationale o bɛ kɛ ministère d'état ye ça veut dire que hali ni o b'a ka mara kɔnɔ théoriquement mais dans la pratique o bɛ président de la république de ka bolo kan sisan nɔ n'i y'a jateminɛ fana ka sɔrɔ hali o ma se mini ni électricité fana kun président se ka bolo kan hali bi olu fana b'a ka bolo kan donc n'i y'a jateminɛ fana affaires étrangères hali ni o ma kɛ ministère d'état ye bɛɛ b'a k'a fɔ affaires étrangères o ye ministre président ka domaine régalien de donc ça veut dire que ni bɛɛ bɛ président de la république bolo ça veut dire que fangaba tɛ premier ministre la tugun donc il a beaucoup perdu ni remaniement in kɔnɔna na donc an bɛ dugawu kɛ dɔrɔn bon kura min filɛ nin ye mɔgɔ minnu nana ala ka mali dahirimɛ d'olu ma ala ka mali nɔgɔyali sira d'olu ma pour que maliyɛnw sunkalo tɔ man jan waati ka gɛlɛn bɛɛ yɛrɛ bolo hali président b'o fɔ ɲɛmɔgɔw b'o fɔ u k'a filɛ u ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la dɔɔni yalasa sunkalo tɛmɛ ko ɲuman a bɛ se ka nɔgɔya mɔgɔw ye a musaka bɛ se ka nɔgɔya mɔgɔw ye cogo min na stabilité ni paix fana bɛ se ka na mali kɔnɔ cogo min na pour que de bout en bout de Kayi fo ka taa se Kidal ka bɔ Sikaso ka taa se fo Tinzawatène maliyɛnw ka se ka circuler ka sɔrɔ u ma gɛlɛya sɔrɔ u ma foyi sɔrɔ o yɛrɛ fa dugukolo kan.
hali bi kunnafoniko nasiraw fɛ énergie ɲɛmaya so olu ye lajɛba dɔ kɛ ni o ye comité de pilotage ye ni nin ye o sago sabanan ye u fɛ ka bɛn ni alamisadon ye février kalo tile 12 san 2026 Bamakɔ dunanjigiso hôtel de l'amitié ale ye kɔnɔna na ba yaasa ka se ka na barolasigi kɛ min b'a to courant sɔrɔli o bɛ se ka nɔgɔya bɛɛ lajɛlen bolo donna nataw la Sherifla Jabaraniso tɔgɔ la Kadija Traoré a nom ko ne de tun bɛ u y'an sama minnu na an ka jɛ k'o ɲɛmada ɲɔgɔn fɛ. Ni lajɛrɛ min sigi kun ye walasa fɛrɛ bɛ se ka boloda cogo min na fɛn min ye kuranko o bɛ se ka sabati Mali fan caman na a kɛla wagati kɛrɛnkɛrɛnnen ye nin baara labɛnbaw bolo ka ɲɛfɔli kɛ kosɛbɛ u ka laɲiniw kan an'u ka fɛrɛ bolodalenw kan walasa Mali dugu caman bɛ se ka garizigɛ don kuran na cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛn yɛrɛ ye baarakɛlaw. Bi lasigi ye an ka troisième copile projet accès énergie pour tous et toutes et pour tous. Projet mun do ka se ka courant di bula barakɛlaw ma u ka sigida la ka se u ka baara nɔgɔya u ma donc an bɛ projet dabakun ye ka dugulamɔgɔw dɛmɛ minnu mago bɛ courant na u ka sigiyɔrɔ dɔ ɲini u ye ka sow jɔ u ye bula barakɛlaw ka sow jɔ ka se ka ji bila u ka disposition na ani courant di u ma nɔgɔya la u ka se ka u ka activités kɛ. Projet yɛrɛ nafa y'o ye donc ni troisième copile na kun ye ka se ka an ka résultat mun tɛmɛna année 2 du projet année 1 du projet mun tɛmɛna phase 2 o résultat présenté ka tila k'a yira don nataw la an kan ka activité minnu mener pour que projet tɔw ka se ka réaliser donc a précision ye mun ye projet yɛrɛ 8 ZAE de c'est 5 ZAE plus 3 5 ZAE o réalisera ka ban donc a to ye 3 ZAE de an bɛ ka minnu lawaleya déjà projet cadre kɔnɔna na donc a dabɔra de kana o programme présenter mɔgɔw la troisième copile sigikun ye o de ye quoi. Fɛn min ye direction nationale de l'énergie maaw ye olu kɔni y'u ka cɛsiri an'u ka wulikajɔ jira ka sanga ni nin baara in o laɲɛnamayali ye walasa maaw bɛ se ka courant sɔrɔ cogo min na. Je pense que ni projet in ka fisa kosɛbɛ. D'abord ni projet bi an objectif mun b'an bolo secteur de énergie kɔnɔna na n'o y'an ka politique énergétique nationale ye qui est en révision d'ailleurs qui date de 2006 a b'o objectif kanu na parce que o ye pour avoir i mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ sigida yɔrɔ o yɔrɔ i ka se ka courant sɔrɔ sɔngɔ nɔgɔya la ani courant ɲɛnama donc ni projet in b'o o de kofɔ. Union européenne olu min ye ni projet in kɔkɔrɔdonbaw ye olu kɔni'u ka nimisi wasaw jira ka sanga ni projet in yiriwali ye ka da a nafa a n'a jɔyɔrɔ Mali ka tagaɲɛ la maa minnu garizigɛ donna nin projet in na o min y'a to bololabaara caman sela ka ɲɛnamaya u ka sigiyɔrɔw la a kɛla wagati kɛrɛnkɛrɛnnen ye u bolo ni lajɛrɛ in senfɛ ni ŋana u ka baara kɛlenw o fɛsɛfɛsɛ maaw ɲɛkɔrɔ. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ an bɛ taa Katikaw fɛ yen nɔ kɛnɛba dɔ sigira Katikaw fɛ ka sanga ni u ka kalanko o ko ɲɛnabɔsoba ni o ye centre d'animation pédagogique CAP ye o maa dɔw tali ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ la na an k'o ma ko retraite k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko baara in kɛr'u fɛ ka bɛn ni arabadon ye février kalo tile 11 san 2026 Kati sifinnakaw tɔgɔ la soba kɔnɔna na ka sanga ni maaba caman yeli ye a kɛnɛ kan Sherifla Jabaraniso tɔgɔ la Korotum Jabate a n'a ka jatala Samba Traoré de tun bɛ ka kɛɲɛ ni kalanso karamɔgɔ minnu ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ wagati sera n'an ko a ma ko retraite Kati kapu maaw ye lajɛrɛ belebeleba dɔ boloda ka ɲɛsin ni ekɔli karamɔgɔ ninnu ma min ye maa 11 bɔɲɔgɔnko ye min hokumu kɔnɔna na u ye waleɲuman dɔn kɛ minnu ye wulikajɔ ni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sabati ni k'u ka dɔnniyaw di kalandenw ma o de kama ni waleɲuman dɔ kɛnɛ in sigila u tɔgɔ la. Kati enseignant bɛɛ lajɛlen faralen no ɲɔgɔn kan ka danaya da commission dɔ kan n'o commission ne yɛrɛ b'o ɲɛmɔgɔya la an ka jɛ an ka fila ni dɔrɔmɛw an k'u fara ɲɔgɔn kan ka ni journée belebeleba in k'a ɲɛnamaya c'est vrai u bɛ taa retraite la mais u sara t'an bolo ŋaniya jira an bɛ se ko min k'u ye fitinin na o de ye nin kɛnɛ in sigili ye donc enseignant bɛɛ lajɛlen sɔnna ka don o da fɛ Kati enseignant bɛɛ a daminɛ n'an ka ekɔlisow la fɔlɔ yanni a ka na kapu niveau la an ye sensibilisation boloda ka don ekɔlimɛtiri kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan bɛɛ ko vraiment hakilina in ka ɲi o siratigɛ de fɛ san o san an bɛ nin kɛnɛ ɲɔgɔn siri pour que ka an ka
karamɔgɔw kɔrɔbalenw k'u bilasira ko ɲuman na. N'i y'a mɛn ko i bɛ baara kɛ denmisɛnninw ye k'u dɛmɛ u ka kalan kɛ o se ka kɛ cogo si la ni école-maître tɛ o se ka kɛ cogo si la ni kapu tɛ ɲɔgɔn bolo donc an ni kapu tala ni ɲɔgɔn ye n'i y'a mɛn an b'an ka baara yɛrɛ kɛ f'an ni kapu de ka jɔ ɲɔgɔn bolo donc kuma min bɛ ne bolo bi o ye ka kapu fo ka kati kapu fo kapu ka ca ne mais kati kapu ɲɔgɔn ta la an b'o fɔ a kelen ka kɔrɔfɔta kati de kapu fo ka taa se kati deyaye ma u kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye waleɲuman dɔ folikan kɛ ni ka ɲɛsin ni ekɔli karamɔgɔw ma minnu bɛna taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la ni k'u ka kɔrɔfɔ kuncɛ ni welewele da kan ye. An ka INRECI n'o ye association des retraités u bɛɛ bɛ kɛnɛ kan yan an bɛ foli k'u ye k'a fɔ hali bi an jigi b'u kan dɔnniya mun b'u la u ka o dɔnniya latɛmɛ an ka karamɔgɔ denmisɛnninw ma walasa an bɛ se ka kalanden jolenw sɔrɔ minnu taara retraite la bi ka foli k'u ye u ye cɛsiri min kɛ jamana ye u ye waleɲuman mun kɛ jamana ye u ye cɛsiri min kɛ pour que jamanadenw bɛ se ka kalan cogo min na walasa an ka se ka jamana jɔ an bɛ o waleɲuman dɔn foli kɛ u la k'a fɔ u ye u taara retraite la nka u bɛ hali bi an jigi kɔrɔ ka d'a kan dɔnniya min b'u la mɔgɔ bɛ se ka u ta misali ye. An ye seri sukorotan min ka kini min tɛ bɔli kɛ k'an wasa dɔw la nka o m'an bali ka kalan kɛ o m'an bali ka ɲinɛ an yɛrɛ kɔ o de kosɔn adamaden k'a yɛrɛ dɔn don caman tɛmɛna fɛn caman bɛ fɔ ekɔli karamɔgɔw ka gɛlɛya la nka mun ni kɔni ye Musa Tarawele tile kɛ olu bɛ se ka caman ne lamɔna kɔnɔ donc ne b'a dɔn donc o de kosɔn bi a ka ɲi an ka ninnu fo u caman u fɛn fɛn filɛ nin ye u bɛɛ y'a daminɛ Musa Tarawele tile la bon a kɔni caman y'a daminɛ o tuma o ye ɲani na dɛ donc an k'u fo k'u waleɲuman dɔn. Hakilila jiginna an b'aw ladɔnniya ka fɔ nin kɛnɛ sanumanba in y'an ka bonyana ni attestation dili ye n'o ye jɔnjɔn ye ka ɲɛsin ni maa ninnu ma minnu bɛna taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la ekɔli karamɔgɔw fo ka taa se enveloppe dɔw dili ma fɔlisen dumanw ani dɔnsen dumanw o ye nabaa bɛɛ lajɛlen la nisɔndiya kosɛbɛ. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ an bɛ taa Bangoni Janginɛ bugu la Safe bugu ani Jalakɔrɔji Ansar tɔndenw farala ɲɔgɔn kan ka na bonyamasegin foliba kɛ Serifula duba kɔnɔna na Bangoni Janginɛ bugu la Bamako sigida fɔlɔ o kɔnɔna de don nin kulu fila in bɛɛ lajɛlen bisimilara alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ denkɛ de fɛ Aseyid Iba Hayidara Serifula denbaya bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nisɔndiya foliw duwawu don olu de kɛra nin kɛnɛ in yɛrɛ a baara la kumabaw ye Serifula Jakanso tɔgɔ la Kafinɛ Bacili ale bɛ Cette visite entreprise par les sous-sections Sardines de Safebougou et celle de Jalakoroji auprès de la famille chérifienne de Seyd Chérifa Ousmane Madani Haidara s'inscrit dans la logique d'une vie. Ka haketo ɲini kɛ aw fɛ kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ Mali sirabakan bolilaw ka jɛkulu ani Mali bolila baarakɛlaw ka jɛkulu ni o ye artisan du Mali kura ye olu farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kuluba ye ka se ka taa bɔɲi kɛ Madame Doumbouya Seyida Kadijatu Banɛnɛ Haidara la ni ale ye Institut National de Prévoyance Sociale o ambassadrice ye alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ fana o denmuso o de don lajɛ in yɛrɛ kɛra u fɛ ka bɛn ni alamisa don ye février kalo tile 12 san 2026 alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ Seyid Cherif Ousmane Madani Haidara ale ka résidence kɔnɔna na Sebeninkɔrɔkaw fɛ yen nɔ Bamako sigida 4 ale kɔnɔna na Cherifula Jabaranso tɔgɔ la Asanatu G Traoré a n'a ka jatala Baba Keita kun bɛ an ka jɛku ka sɔrɔlenw seereya. Ni bɔɲɔgɔnya in bɛ tali kɛ association ACCRMK olu wilili la ka n'u sen jɔ alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ den Seyida Kadija Banɛnɛ Haidara la Institut National de Prévoyance Sociale bakurubala INPS ale ambassadrice don ni ka foli k'a la ani waleɲuman dɔn ka sanga ni baaraɲɔgɔnya min bɛ ani association ACCRMK maaw ni ɲɔgɔn cɛ kabini wagati jan ni nafa camanw de sera ka sɔrɔ a la. A ye wulikajɔ min kɛ anw nɔfɛ a ye fantanw hinɛ minɛli min kɛ jamana kɔnɔ k'a ye k'a fɔ ko fantanw ka hakɛ dɔ bɛ yen nɔ min ni caman t'a yɔrɔ dɔn n'an farala ɲɔgɔn kan
ka kuma u fɛ ka ɲɛf'u ye a ka ca Ala fɛ u bɛ lafiya sɔrɔ. Vraiment anw nisɔndiyara ani a ka bolodi ɲɔgɔnma in na parce que anw tun tɛ kɛnɛba caman na sɔrɔ Ala ni Serifunso sababu an y'olu lasɔrɔ. A taara yɔrɔ o yɔrɔ a ye kumakan in ta k'a lase Madame Doumbia Kadiatou Banene Haidara k'a ta k'a kɛ tɔn in denba dɔ ye n'o ye k'a kɛ tɔn in président yɛrɛ ka conseillère ye donc ale bɛ kɛ présidente d'honneur ye musolakaw ka bureau kɔnɔna la. U nisɔndiyalen association maaw y'a jira k'a fɔ kabini jɛɲɔgɔnya min donna u ni Madame Doumbia Seyda Kadija Banene Haidara ni ɲɔgɔn cɛ olu ma nimisa o la wa k'a kɛra sababu ye yɛlɛma caman de ka se ka don baara tagabolow la ni ka yiriwa sira camanw de dayɛlɛ. O de kama bi u y'a ɲini ka dɔ fara a ka jɔyɔrɔ kan ni ka danaya da kan k'a kɛ association in présidente d'honneur ye. Kana kalifa ni kurakuraya a ye cɛsiri min kɛ n b'a da cɛsirilen don a ka dɔ fara o kan tɔn in nafa n b'a dɔn olu bɛ ka kɛ bɛɛ ka lafiya de sinon mɔgɔ min ni Ala ye lafiya d'e ma e ko mɔgɔ ka lafiya o ye ɲumanya de ye. An nana ka na kalifa Madame Doumbia la toujours a k'i hakili to an na an kɔni dara la depuis an ye dɔn don min na i bɛ ka baara ɲuman min kɛ i ka continuer ka don an jigiya kɔrɔ an bɛ dugawu ɲini fɛ i yɛrɛ ka dugawu kan an yɛrɛ bɛ sama dugawu la. An ye bonya fɛn d'a ma a y'a bɛɛ minɛ fa donc an nana o bonya ma segin ne la an bɛ muso bɛɛ invité i bɛ se ka ko kɛ jamana ye i ka ale ta comme exemple i k'o kɛ. Bɔɲɔgɔnya in okumu kɔnɔ maa minnu nana u y'a jira k'a fɔ olu kɛlen ka danaya da ni musoba in kan n'o de y'a alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fa n'an karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ale denmuso ye ko a ma kɛ ten gansan bawo u y'a ye k'a fɔ cɛsiri wale de b'a la hinɛ ɲɔgɔnya jamanajɔ sira kan fo ka taa se bɛn ni kɛlɛya sabatili la o min a for'o la kosɛbɛ. Tan b'a bolo fan o fan ka taa donc a b'an report donc fɛn o fɛn bɛ Mali ko la o de y'an ka point commun ye. Donc an n'a bi ka honorer n'a ka tableau ye en lettre de remerciement a ka cɛsiri la fasoko la a n'a ka cɛsiri tɔn in sankɔrɔtali la. An y'a dɔn k'a fɔ ko baara in a kɛlen don k'a ta a diinɛ a n'a ŋaniya de la donc o ye Ala tanu ye a ko jamana ko de don ça veut dire que maa min don vraiment an ka foli de b'a a ye kosɛbɛ kosɛbɛ. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin kɛnɛ in baaraw la kumaba dɔ de kɛra maa minnu tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔ k'u kelenkelenna bɛɛ lajɛlen présenté u tɔgɔ n'u jamuw na fo ka taga se u ka baarakɛtaw ma ni ka sɔrɔ ka bonyamasegin sɛbɛn ta ka di association ACCRM ka présidente d'honneur kura ma an b'a fɔ ko Ala k'a fanga se. Amina yarabi an bɛ to nin kɛnɛ kelen in kɔnɔna na ka Seyda Madame Doumbia Kadiatou Banene Haidara a yɛrɛ ka nisɔndiya foliw ka sangani ni hakilina ɲuman in ye ka ɲɛsin a ma a ye olu kɛ kɛnɛ in kɔnɔna na an ka jɛ k'u fana seereya ɲɔgɔn fɛ. ACCRM ka ye u ka u sen bɔ kɔnɔkɔrɔ parce que an ɲɛ bɛ an fa filanw na ani an baw ni an balimaw la u ka na nin ye bonyaba de ye min tɛ se ka fɔ ka se a dan na. U k'a dɔn u nana bonyamasegin min kɛ n ye n'o ye an bɛ baara min na ɲɔgɔn bolo assurance volontaire ka baara n y'a dɔn o ye o nafa de ye o de la u seginna an ma cogo min na an ka kɛ association présidente d'honneur ye u k'a dɔn n b'u dɛmɛ nin baara in na wa fɛnɛ n bɛ u hakili b'a la cogo cogo an b'u dɛmɛ cogo min na baara in ka se ka san sɔrɔ u bolo bari anw bɛ cause de défend fantanw ka bɛ dɛmɛ cogo min na i b'a sɔrɔ ni association in sigikun fɛnɛ ba ye o ye cogo min na ka den kɛrɛfɛ kɛlɛ ka bɛɛ dɛmɛ ka bɛɛ don da kelen ka bɛɛ bɔ da kelen fɛ donc n'o baara wulila an sen bɛ o la an b'u dɛmɛ cogo min na a bɛ ɲa u k'a dɔn an bɛ u kɔ nin baara in na i n'a fɔ an fa n'an karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ale ma fosi yira an na cogo min na an ka se ka fantanw ka cause défend ani jamana yɛrɛ bɛ taa ɲɛ cogo min na an b'o cause de défend. O de fana b'an sɛnsɛn k'an kun da diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw kan min bɛna lase aw ma Kafunɛ Bacili fɛ.
Sud-Afrique jamana ɲɛma Cyril Ramaphosa a ye kunnafoni di ka bɛn alamusadon ma février kalo tile 12 k'a yira k'a fɔ k'a bɛna jamana sɔrasi dɔw fara polisiya kan u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka se ka bandiya ani ningɛlɛn waleya ni karogɛlɛya waleyaw kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔ. K'aw ladɔnniya k'a fɔ Afrique du Sud jamana kɔnɔna na mɔgɔ hakɛya minnu ni olu bɛ bɔnɛ u niw na fufalaki bandiya ni karogɛlɛya waleya ni ninjuguya y'a sababu ye tile kelen kɔnɔna na o bɛ se ka t'i jɔ maa 40 la. A maafa ninnu caman bi sɔrɔ bandiw ni binganikɛlaw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɛnaminimafɛn jagokɛlaw ka bɔ Afrique du Sud jamana mara dɔw la a dɔ la u bɛ mugujugu yɛrɛ de dayɛlɛn ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma dugu jukɔrɔ nafasɔrɔ sira bɔyɔrɔw o yakubayalen bɛ dugu minnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la i n'a fɔ komi Gotham mara la Johannesburg kɛrɛfɛ damandingɛko yakubayalen do yen nɔ sanga ani wagati maa fa bi senna yen nɔ sanuko kiri sababu jamana ɲɛma Cyril Ramaphosa a y'a ɲini jamana polisiya ɲɛmɔgɔ fɛ ani sɔrasiya ɲɛmɔgɔya baw k'u ka fɛɛrɛw ani dabaliw sigi sen kan min bɛ kɛ sababu ye jɛ ka baara in bi latigɛ sɔrasiya ka fara polisiya kan teliya la ka Cap Occidental mara kɔlɔsi ani Gotham waasa ka karogɛlɛya waleya ni ninjuguya waleyaw kɛlɛ bandiyaw fo ka taa se sanuko kiriw ma damandingɛw dafɛ kɔnɔ tɛ k'a maafa kɛn bɛ ka labɔli kɛ ten. Jamana ɲɛma Cyril Ramaphosa a ka sariya kura talenw na a bɛ na nin da mɔgɔ faga kɛlɛli kan ninjuguya ni karogɛlɛya waleya min bi ta maaw fɛ u adamaden ɲɔgɔnw sɛgɛrɛ fɛn dɔ nata kosɔn walima bandiya yɛrɛ bolo ma fu bɛ se ka siri o dan na cogo min Sud-Afrique kɔnɔna na. Jamana ɲɛma ka dantigɛli la a ko maa 5,500 olu bɛna ta k'u fara polisiya kan ani service de renseignement waasa kɛlɛ in baara bɛ se ka nɔgɔya. Farafina tɔnba Union africaine ma ɲɛmaw u ye ɲɔgɔn sɔrɔ lajɛrɛba la Conseil de paix et de sécurité de l'Union africaine sigi sen fɛ Farafina tɔnba ɲɛmɔgɔya so y'a jira fɛn min ye Somaliland kɔlɔmurutilen ka yɛrɛta ye ka bɔ Somali jamana kɔnɔ k'u t'a lakodɔn. Somaliland badabada Farafina tɔnba Union africaine kɛlen bɛ k'a lakodɔn Somali jamana fan dɔ ye. Farafina tɔnba Union africaine ka lajɛrɛ sen fɛ u ye welewele kɛ ka ɲɛsin Sudan jamana ma mugujugu kun kan ka se ka bila ba ka se ka dɔn sigi ka fɔ la kɛlɛw ka se ka mada ɲɔgɔn faamuya ka na. Farafina tɔnba Union africaine a ka Conseil de paix et de sécurité lajɛrɛ n'o ye sigi ye min bɛ bɛn ani lakanako kun kan Farafina jamanaw tɔgɔ la a baaraw latigɛra ka bɛn alamusa ma février kalo tile 12 sinsin kɛra Somali jamana ka yɛrɛya kan ani Somali jamana dugukolo bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kafolen to ɲɔgɔn kan cogo min o de kama Somali jamana kɔlɔn min murutira k'a bi yɛrɛ ta ka bɔ Somali jamana kɔnɔ ka pan a yɛrɛ kolo la ka kɛ jamana ye. Farafina tɔnba Union africaine ma jɛni Somaliland ka yɛrɛta ye ka bɔ Somali jamana kɔnɔ. Da sera jamana min kunkanko lahalaya fana ma Farafina tɔnba Union africaine ka bɛn ani lakanako sabatili kɛnɛ kan Conseil de paix et de sécurité o bɛ Sudan jamana ko fɔ a yirala k'a fɔ jamana wɛrɛw ka sendoni Ni ne fana bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka labɛn kunnafonidiso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin sanga kofɔlen ye ka se ka o ta k'o da aw tulo kan. An bɛ segin kokura ka aw fo aw ka tulomajɔ a n'aw ka ɲɛmadali la n'Ala ma basi ka na n'a ye diɲɛ kuma wɛrɛw yira an na aw ni anw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan ni waati kelen in na yan'olu cɛ aw k'an bɛn Ala ka su yɛrɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma.